Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kala Rabbi isr li sadri wa yassir li amri wa qul dadatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamina ya jal jalali wal kiramu. Alhamdulillahi rabbil alamina ya Razzaki ya Allah. Ne bala me bagaw ala dangana na awnywa nye sulkar konala bi. Nyame joni kondi ibav ki sababu nyuma. Ne bala me bagaw aya charifa befe ay kerbla anga jemka anga protéger. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Ame kumala erimina ne bala me bagaw et break news chamamba de banga jamana koloni air là. Il y a beaucoup de break news, mais un break news minda oma a chamamba. Ame kumala erimina anga jamana kono parce que ni ya ye e jeme gulubala ni ya blatora te droit fratora do. Mo ni be remarquer ke aw nye bala jugu ya blem mega takasi anga président kuna. Iba do nga fo ko jugu siglente. Mais au mundo Assimi Goïta, il est protégé par Allah. À part Allah, il est protégé par des secrets services de haut niveau. Moi, si tu n'as pas déstabilisé, ni jamana mbe jo, Inch'Allah. Ne bala na mbaka mo meka ni befo nyana. Ame kumala emna ambora 100 ka soro ya que 20 minutes de cela. Vers le commissariat de police du 2e arrondissement. Commissariat de police du 2e arrondissement rola. Des tirs entendus. Marfa de tira 2e arrondissement rola. Marfa moun tira 2e arrondissement rola mako konala. Ça ressemble à une attaque. Les assaillants ont été aperçus en pick-up blanche selon les voisins habitants. Donc, anga jamana konala, masami alaye marfadi nana chi, anga jamana konala, 2e arrondissement rola, oué marfadi chi, anga jamana konala, anga kumala erna mako konala. Anyama la marfa tira police mobile là. Le marfa tira police mobile là. Masami alaye ni marfa tira ni pick-up de cam et bâché diamant et marfachi. Donc, ils ont été appréciés. Ni krab mako konale là, il faut mon 2e arrondissement ou trap pour ce saut de la kata marfachi. Donc, il y a une ça. Quand on regarde les choses au niveau analytique, il y a un fort ko bandu be jamana kono mais assimé na bemne. Yoro ina be Traoré fou. Traoré a foné na kunu ko Dante comme mo ko ni akli tala ka bemna mine. Comme mo ni akli tala ka bemna mine Gari Bakari. Parce que mounela aya yesa qu'est-ce qui se passe? Aya ye wulutigi mine là. Wulutigi mine le anya metuguni ku amba poivron ku o fene défré. O fene défré le amna ye mo to bina mine. Donc weka moune ke 600. Ouye santaji qui ko ambe mo fa o ma marché. Ouye santaji qui ko droit de l'homme o ma marché. Ouye santaji qui ko jamana ka gele o ma marché. Ouye santaji suku beke. Si ça weka moune ke 600. Ou bien ni violence jamana yere konna la sisa. Donc ni violence sugu mo bi yere kalama, ça c'est du sabotage. Donc ils sont désespérés. Mais ne konte dore don Assimi Goïta mina mungenina, ne alaba mungene konto don. Mais ne ba do Simo Dakanti oni Sadio Camara. Ou Sadio Camara ngache nyimimba kusigi jugoro yoro la wulika jo. Yefon. Moulay Traoré be segu be fonyi. Nyimimbe Sadio Camara ngolo jugoro. Mali den jugu bena Sadio la wuli ka boss nokola. U bena wara blende u bena la wuli ka boss nokola. Parce que ni mulbala mkera Sadio kone la, kone te son ma foka djewuli. Abina e 600, douté be mo la. Tout homme qui est douté, ou va bemene a benala na krati. Parce que ni nous mine et puis nous mine comme on fla fa ou là quoi. Comme on fla fa, on doit tuer au moins 2 personnes. Parce que arrête de te déstabiliser moi aussi fait. Il faut que ça prenne fin. Donc, nous avons dit que à la main, on doit 100 nouvelles de soro, on a dit que on a Bamaliba Konala, Marfari Nanachi, Bashi, ou que me Bashi le Kono, à la dispersé. Sur la sous, on a la sécurité, on a la force de l'ordre, on a la Alsa Djamabe, échange de tir, mais alhamdoulilah, police fouille massa, c'est quoi, Mogoma Banafana. Mais also oui échange de tir là aéro nyabala de lointain mo nyabala balifrogo flene nyabala. Donc je m'excuse, c'est fait à Ségou avec to akera Ségoudi. Donc Nigra Ségoudi, je m'excuse encore une fois, c'est fait à Ségou. Donc vers le commissariat de police
de deuxième arrondissement, des tirs attendus, ça ressemble à une attaque. Des enseignants ont été reçus en pick-up blanche selon les voisins habitants. Donc, à une nouvelle se retrouve maintenant à Koumat Boutrofo. Bon, deuxième arrondissement, je pensais qu'il y a Bamako, mais c'est à Ségou. Donc, c'est très très important. Et moi, mon nouvelle, nous savons spécifier quoi. C'est très très important parce qu'on est en Amérique. Donc, nous sommes sur source à source à semaine, mais à quel mais c'est très bien. Anglais la vidéo kala, vidéo à Irana ka foko Ségou de dou. Donc ça c'est bien ça. Nigra Ségou de et j'ai pu à me corriger. Donc mais c'est quand tout ni Nigra Ségou deuxième arrondissement là où tara marfa de chi Ségou, kata marfa chi anga et police mobile là. Donc essence de tirke. Donc il y a ici ça. Donc ni mo ko ngo Ségou iko Bamako. Parce que Ségou ni Bamako te fossi. Donc à totora sabotage di, à totora mulbaladi, mais nya photo mina, mouye sabuka kuna nyami Nyemba Molola Wula Wuli. Ni Queen Seka Dabla Tantoula Touni. Ni c'est des sabotages. Ça, c'est des sabotages. Donc, vraiment, on va mettre fin à ça, Inch'Allah. Donc, à Kera Segoudi, deuxième arrondissement, mes vidéos j'ai tourné et niveau Bani Mamoulou. Merci. Sur la souvent, on a sécurité, on a force de l'ordre, on a Alsa Jamabe, échange de tir, mais Alhamdulillah, police fouille massa. Police fouille massa, c'est quoi, Mogoma Banafana. Mais Alsa, oui, échange de tir là, Aéro Nyabala, et lointain, Mogonyabala, Balifrogo, Flené. Donc, je répète encore, c'est fait à Ségou, je m'excuse totalement, à Kera Segoudi, pour échange de tir Kera, comme Massa. À l'instant, Ségou déjà mou attaquera sans déjà pour la Sisso. Ambulance Diamant, Nana, Ouga Tirga, Ouga Chane Tirga, Mogo Flené déjà dans la 100. Chane Tir, Ségou Néram Dalé, deuxième arrondissement. On a Béji Blana. Donc, on est à Ségoudi, deuxième arrondissement, ko est terroriste, akana foko djihadistes, c'est pas des djihadistes, c'est des terroristes. Ko terroriste dans la Bashi Blana, Ségou Konala, Kata Marfachi, deuxième arrondissement à Amdalaï. Donc, on est pour souiller Marfachi, donc, et on y a Ségou de la carré qu'on tantôt là, le mec a Kanga Jamana Kono, et Ninkera Ségoudi, ou bien imaginer Tchaama en temps réel. Donc, on a Sourassou, ou bien quelqu'un a poursuivi beaucoup de défense, ou bien djihadistes nous, amen terroristes nous, ou bien d'atourner Tchoukono. Donc, le mec a Kanga Jamana Kono. Mais quelle coïncidence, comme il y a fait trop maintenant, quelle coïncidence. Parce que ça devient du sabotage. Ou sabotage au niveau de la 600. Il faut bien. Parce qu'il y a comme mec clé flyna. Quelle coïncidence. Il faut le là. Il faut et moi tourner amener. Il faut ou bien moi mener. Il faut donc il faut mon kalama 600. Ou bien ta Ségou pour Sisso attaquer. Donc il faut mon kalama à la kan kishi ou na do Maroc là. Donc il y a qu'est-ce qui se passe. Kunu boumabel est fait pour couvrir. Koubeka doni marfa qui sait on est baloué comme le logo veut d'autres mais le logo terre comme marfa qui sait veut donner marfa au diamant jamana kono. Donc voilà ce qui se passe. Donc la sécurité c'est notre priorité. Notre sécurité c'est notre priorité et on va pas s'amuser avec notre sécurité. Mais abna la diamou na kenna. Mali sur soubna plan gen là-bas aussi la guerre. Là-bas aussi la guerre. Ou tout français na de ou bon nonini. Boyaye nous avons attaqué, mais aussi dans le droit de l'homme. Hein, Youssoufa, nous avons attaqué. Nul ne parle de droit de l'homme. Maintenant, nous avons attaqué. Il veut foirer d'eau et coup de droit de l'homme. Vraiment, il faut nous foutre la merde. Ambola Hermina, Anga Jamana Kono, Koba Warekera Bitouni, Koba Dmenekera, l'armée malienne monte en puissance. L'armée malienne ne monte pas seulement en puissance, l'armée malienne monte en tasma qui s'est blindé. L'armée malienne monte en tasma qui s'est blindé. Ne balana mebao mune kera anga jamana salman bain kono. Anga premier pierre ori dara anga jamana salman bain kono. Yefamu et anga jamana kono la buguni entra premier pierre de dakata briki folo da yefamu et comme le camp militaire. Donc buguni kono camp militaire de bina jo. Nous sommes camp militaire professionnel. Donc il va comme nous on a freiné que Ségouta. Donc amena kaneke femme befe. Ni ala solama Cheikh Kanté ni koy minake ni koy amena fusirna inshallah. Donc buguni anga président on a un ministre de défense ou trabriki follow da ka camp militaire ka jo et amena jo et buguni konala. Donc il veut joko asimité barala. Est-ce que camp militaire comme buguni? Le camp militaire comme buguni. Donc asimé barala n'est-ce pas? Donc avec un camp militaire de buguni mounela pour protéger notre pays.
asimite jine wakolote aramadene do il faut que atseka kamango là. Donc le pays n'est pas sécurisé, il est en train de sécuriser le pays avec le moins qu'il peut, avec tout ce qu'il peut. Donc on avait dit ça demain en faisant et en rôle joué ni mouye ko fort il a ko sebu ko bor sanga mun ko ke ay nadje. Dans le cadre de la construction de nouveaux édifices militaires modernes pour la sécurisation du territoire national, il sera procédé le mardi 14 mars 2023 à la pose de la première pierre du camp militaire moderne et sécurisé de la région de Boukouni. À cet effet, le gouverneur de la région de Boukouni, le général de brigade Keba Sangaré, invite les responsables administratifs et politiques régionaux et locaux, les démembrements de la société civile, les forces de défense et de sécurité et les populations de la région de Boukouni à donner un cachet particulier de mobilisation à l'événement afin d'accompagner nos forces de défense et de sécurité dans leur mission régalienne. La cérémonie, qui sera placée sous la haute présidence du ministre de la Défense et des anciens combattants, le colonel Sadio Kamara, permettra de confirmer la montée en puissance de notre armée nationale. Ce camp militaire moderne et sécurisé de dernière génération sera bâti sur une superficie de plus de 747 hectares à Toula, Dalabani, Surukula, à Bougouni. Notre vaillante armée, dans toute sa diversité, c'est le mardi 14 mars 2023, avec la pose de la première pierre de son camp militaire sous la conduite des hautes autorités de la transition de notre pays au cœur du Bani Monoti. Ne bala na bagaw ko mo tono ti jugu fa ko aramaden tono kata jugu fa akulu benna bi anga jamana nyamgo atara kan moderne kan korotere kati kan ngona tere kan moderne sari malente kan sugumindo ataro brigi folo da atara da buguni ni kain bunya be ke 745 hectares yefum hectare kema wolonvla ani binani ani duru camp militaire moderne mali madili ka munyo ya anyela donc ibisiki ki miri aklima la 600 ani jamana eni parasita ni asam bioro ni kodi masami alaye o kanyo ma delika joflo mali kono di pala mali dan tumina parce que armadi il faut que d'après les Ivoiriens il faut avoir du gros cœur awa kita groupe ne ba il faut avoir du gros cœur. Donc ibe yera yin ga 600 mamu meyani asimiga sigi otmo ulu kunta do ko camp militaire te buguni wa no kumba don muno majo. Donc ça ce n'est que le début du commencement. Donc vraiment ma foko félicitations à notre transition, félicitations à nos femmes. Vraiment ni monebo dia kudi a bora journal parler là bebora kalama ambola hermina ne bala na baba ko nya foy tumina et madame Poivron ou ya meneka blakasula. Le tribunal de la commune 5 a placé Poivron Rose sous mandat de dépôt. Ceux qui sont payés pour déstabiliser le Mali. Comme madame Poivron menela kado kasola, comme Romunou Saraleno pour que la déstabiliser. Et sauront que le silence des autorités judiciaires n'est pas une faiblesse, mais de la magnanimité qui a aussi ses limites. Donc, ko niya ye mo mu meka mangam bati jamana kono ka jamana déstabiliser ku ka donga fo ko Mali sharia bonga foirate ko Mali ko srayete ko me kuba essayer karama duntu ou damala tuti groupe ne ba yanu ku datuna tukono donc ne maram Poivron e abla kasula ne koni dante ne te dore don et ay munke amanya mais ne be plus dike Mali justice et a toui alakama aya toui alakama muna mba fuka toui alakama je crois que aya famia aya toui alakama aya toui adun kama aya toui achekama akataka sungalo et suguri et kataka glanga da chema je crois que na abseka dezu ngona dama amba deli alakama ay ni toui ni ngo ababo on est jamana kono segubi marfatarachi. Donc mami bitu vraiment obeka ke jamana mkono ki be ka boko président douane to sugula donc ama ira malenduna angale to alaye anga di malenduma ola ne ko awma ne kanada bi ne kama nguna masabali
n'a be ka kɛlɛ kɛ cogo min na n'a ma sabali n ko a bɛ wulu ko sara la Mali kɔnɔ ne ye maliyɛn den de ka wolo ka bɔ Mali kɔnɔ maliyɛn den ɲɔgɔn mɔgɔ ɲuman tɛ diɲɛ kɔnɔ mais mɔgɔ mɔgɔ y'i kulonkɛ maliyɛn den na Mali kɔnɔ maliyɛn den bɛ bosigi sigi donc ne kɔni bɛ l'autorité deli ala yɛrɛ kama ne tɛ muso in dɔn a tɛ ne dɔn mais n b'aw deli ala kama a ye hinɛ la pour cette fois-ci je crois que a y'a kɛ leçon a y'a faamuya nul n'est au-dessus de la loi donc ni ala sɔnna ma elle a bien mérité mais a y'a to yen a ka taga a cɛbara nin kungo a b'a fɛn min yɛlɛ nin ma nin t'o da i ye faamuya donc parce que a do t'a la a kɛra bɛɛ sigilen ɲɛna ne ye kangari da musow ye ka kangari da ye ka kangari da ye ka kangari da ye mais a m'a lamɛn a datugulan tulen filɛ n'a kɔnɔ mais a bɛ hinɛ nin na fisabililayi a gɛnfɛn a bɛ ko a la ala bɛ doni sigi nin kun mun b'a ɲina anw ka jamana kɔ inshallah an bɔra heure min na ne bala maliyɛnw breaking news wɛrɛ bɛ n bolo bɛ k'a da aw ma ce jour le 14 mars 2023 une centaine de motos de terroristes ont attaqué les camps et les campements nomades ko terroriste caman ba mototigiw u taara campement nomade dɔ attaqué dans la zone de la Icardioise. Après 4 heures de combat, les éléments de la plateforme et dépêchés sur le lieu ont pu repousser l'ennemi en laissant plusieurs morts derrière lui. Donc, après ça, côté ennemi, on déplore 4 combattants martyrisés et un blessé léger et un véhicule équipé de 12,7 brûlés. Côté civil, on déplorait de massacres d'une dizaine de personnes qui ont été dignement enterrées par la plateforme après le combat de ratissage continu. Repos éternel à nos frères et camarades de lutte morts en martyrs face aux chiens de l'enfer et terroristes. Qu'Allah accueille nos très chers frères Abilal et l'ensemble de nos frères dans nos paradis, Inch'Allah. Donc on y attaque une fenêtre bi, moi, et à une centaine de motos, comme moto mukmen, comme avec moto kemebo, terroristes de kundo, ninkera romina, ninkera zone nitro, ko Icardioise, ninkera Icardioise zone là, ko donc ko fali chara la koswe, ko ja terroristes et nani. Au bonno nina mais autrement blessé là on a modo fene bonno nina donc vraiment on met une minute de silence ta on a modo bonno ou nina donc ayaye mamina dobe kulu bala ko be jamana déstabiliser mo tchewbe ka sacré ka rola donc ori là c'est très important on a donc on me communa parce que notre pays est en guerre on a jamana te kolonel là on a jamana be guerre là on me comment la elimina nous sommes en guerre on me guerre là il faut bien on me guerre là. On me guerre là. Il faut bien. Et nous comment passer moi on est dessus de la loi comme on Madame Poivron bla. Je peux m'expliquer. Madame Poivron, il est déjà à la loi. Elle est déjà dans la loi. Or là la ka black kasula. Donc c'est bien. Loi charia ka barake. Ne koudi mo ka sasi dama et cette fois-ci à teseka ni ngoreka munila parce que ni a déterminé musola karido ni mogomiye ala doni ne beni kun doni mba ko ba kankari ni ablala na a chere bena mundaka ala de bodon donc on est à fort de faire parce que à la fin de journée ne islamé di donc ne beka ni hinatene la a chere hinabene la a hinatene la a doni hinabene la ye famia a hinatene la tuguni parce que ne ba don ne ni bora kasola male on tita foi sani bolo tuguni ninga ça dit femina denga na bora ni kofe parce que ala de a malo djebe ye famia a dona ka foka ka kewale mai donc na bora na sisa ibna malen de fe ba re kalama malen de halala si ta foi sanga buti kono tuguni parce que mali muso bête grala mali muso bête grala parce que mali muso 99.19% abebe asimi goita ko donc on est bala baba donc ni kasara fene sera anga fama ma anga jamana kono la et bi au kera an soro à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse ambola ermina Francis anadaru Francis là ne bala baba et appel du 20 février n'est pas ne supporte pas la révision de la constitution pour dire parlement donc parlement mro uni kaujim faranonga donc ko ulute constitution kuto au supporter ko constitution révision
k'olu tɛ o kɛ bi olu t'o kɛ sini olu tɛ fɛ président k'o kɛ donc y'a ye anw ni diɲɛ bɛ kɛlɛ la an ni diɲɛ bɛ kɛlɛ la an ka président bɛ fɛ ka jamana jɔ ninnu tɛ foyi la faden sagoya kɔ e m'a dɔn ninnu malo ka dɔgɔ han anw ni diɲɛ bɛ kɛlɛ la an ka mɔgɔw yɔrɔ fila de attaquera bi anw ka jamana kɔnɔna la a bɛ k'i kɔnɔ ko jamanaden ɲuman b'i miiri k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ tɔgɔ ko kɛ tuma fɔ tuma o ni mɛ tuma masa min ala ye ninnu t'o la dɛ ninnu bɛ fɛ k'an ka jamana déstabiliser malgré que nous sommes en guerre a ye ninnu kumakan na mɛn c'est de la honte bon ninnu mɔgɔ sugu de kan ka minɛ ka t'u bila kaso la. donc n'o kɛra anw fana ko o y'anw hakilila ye désormais mais an ye ɛri kelen kɛ k'an hakililaw falen falen an y'a ye k'a fɔ u wulilen don kɛlɛ min na ani an ka kɛlɛ bɛɛ ye kelen ye sabu u ko ko constitution ko min filɛ nin ye ko transition mɔgɔw ka bila anw tun ma commencé fɔlɔ k'a fɔ k'a ka bila de anw ko transition mɔgɔw ma a y'a lajɛ jama fanba ka sɔn projet de constitution ni jama fanba sɔnna. donc an ɲɛ b'u la ko ka constitution. ni jama fanba sɔnna an bɛ se ka sigi ka kuma mais u ye baara laban min kɛ o ye anw tɔw da la k'a fɔ ko tiɲɛ na jama fanba bannen don transition ka projet de constitution donc n'o kɛra anw fana ko o y'anw hakilila ye désormais n'a fɔra référendum bɛ kɛ sini anw sen t'a la an y'o de fɔ an ka dernière déclaration ko jama fanba bannen don transition ka constitution ma donc ne ma dɔwɛrɛ fɔ ne b'a ɲini mali videomani bɛɛ fɛ sini ni ala sɔnna ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ video kɛ ka daminɛ faransi la fo usubi janjan ka bila faransi la ka bila amérique la sini ne b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ k'aw da don projet de constitution na ne bala lamɛnbagaw ni ne la n y'a fɔ n ko ESM an ka fara ɲɔgɔn kan ensemble sauvons le Mali ni ala sɔnna ma ni à partir de demain Mali mɔgɔ mɔgɔ bɛ Assimi fɛ Mali kɔnɔ bɛɛ k'i da don ka projet supporter bɛɛ k'i comme u ko de ko jamana fanba tɛ ka sɔn a ma donc an ka bɔ k'a yira u la jɔn jamana fanba ye ne b'a ɲini Mali videokɛla bɛɛ fɛ ne b'a ɲini Mali analyse bɛɛ fɛ ne b'a ɲini Mali journaliste bɛɛ fɛ ne b'a ɲini Mali chroniqueur bɛɛ fɛ ne b'a ɲini Mali muso bɛɛ fɛ ne b'a ɲini Mali cɛ bɛɛ fɛ ne b'a ɲini Mali musokɔrɔba bɛɛ fɛ ne b'a ɲini Mali denmisɛnnin bɛɛ fɛ aw bɛɛ k'aw da don sini an ka da don kuma kelen an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ka kuma an ka projet de transition kan k'a yira k'a fɔ k'an b'an ka projet de transition k'an b'a supporter bi an b'a ti sɔrɔ ti sini o de la an ka coalition in bɛ ka sigi c'est très très important n'i ye Sɛgɛnɛ Dante yɛrɛ ye an bɛ tila nin papier ko la dès demain mais komi ala b'a ka baara la mɔgɔ b'a ka baara la ni ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ mais sini c'est très très important mɔgɔ mɔgɔ bɛ video kɛ bɛɛ k'i da don k'a fɔ k'an bɛ k'an ka projet de transition nous tous on supporte Mali journaliste fɛn bɛ Assimi Goïta fɛ Mali sportif fɛn b'i yɛrɛ ye nin kɔnɔna la an bɛɛ k'an da don la i n'a fɔ ko buru i y'a faamu an bɛɛ ka buru ta k'a fiyɛ ka tama gosi an bɛɛ k'an da maga nin kuma in na sini k'a yira k'a fɔ ko ninnu b'u kunfɛ de c'est-à-dire ces gens là ils sont de la merde donc parlement vous n'êtes pas écouté on a entendu sariatigiw ka bolo kan sariatigiw yɛrɛ fɛ olu b'a yage nin k'a fɔ c'est les hommes désespérants nous désespérés le nous y est famille nous désespérés nous nous t'as rebêté alors nous ne manam na kamfolo di as far as I'm concerned donc on a boy on a dado Dieu qui va avoir là le plus vite possible à l'aide des infos pertinentes d'aller faire son analyse on a boy 600 on a tra Burundi on a tra Djibouti on a tra Djibouti très vite les balades Djibouti ka o de ayira ka fɔ ko mulumana tɛ k'u ka jamana kɔnɔna la tuguni ko o banna i b'a dɔn na an wulila wa anw bagabaga tuma bɛ Mali kɔnɔ ko droit de l'homme ja Djiboutikaw ko tubabuw ma ko droit de l'homme ko Djibouti ko droit de l'homme tɛ yen dɛ k'olu de y'u yɛrɛ ka droit de l'homme ye voilà k'u yɛrɛ d'u ka droit de l'homme ye bi u yɛrɛ ka droit de l'homme ye sini Djiboutikaw ko tubabu tɛna mulumana k'olu ka jamana kɔnɔna la u taalen bɛ mulumana de kɛ Djibouti jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ k'u jɔ k'u b'u da don droit de l'homme ko la Djiboutikaw k'u ma après 48 heures de mission, des conditions rendues compliquées par une filature service de la sécurité et de la documentation Djibouti, mais Alex Dewas, vice-président de la Fitch, a été arrêté à son hôtel avant d'être conduit à l'aéroport et placé dans un avion pour la capitale de l'Éthiopie. Donc, comme droit de l'homme que Djibouti Alexis Mine Oro Bella vice-président des fiches ka mine ka black avion kono katana bo hôtel là quoi aka kinaka kasau tia ka boku jamana kono kata Éthiopie. La ville est chargée de programmes pour l'Afrique de l'Est à Fiche avait été brutalement refoulée par les autorités djiboutinaises et tous deux
démontrant de peu de cas accordés aux droits humains par le pouvoir en place, mais aussi la dérive autoritaire d'un pays qui abrule les bases militaires des plus grandes puissances mondiales. Donc Djibouti a iraka fo kuluka sirate to buka loi la ko siratu ka sharia la ni na Djibouti ni ma taw ka sharia ma dron tari ulubi mine ki datuna tu kono. Donc Djibouti e munike Djibouti e droit de l'homme Djibouti ko ka mote droit de l'homme na ku chika tra ku genga buka jamana kono. Ibaro yoro ina c'est très intéressant parce que munu joko droit de l'homme break news do kera djie kono ni er la ne bla nya faw yana 100 mune kera bi djie kono fragela c'est très grave. Ça n'est pas la famille frafini to buseka baraka to no mo fa benalache. Ça n'est pas frafini e be ki glon to bula quoi. Ça dit c'est vers là il ka communique mon dans là quoi. A benalache. Parce que to buye mo na hulo ni quoi benala na kachi. Ça n'est pas to buka mo ngolo mi la aula mo me ka ke bi djie kono ni ga o beso akli là. Qu'est-ce qui vient de se passer? Masami alaye pape de ko ale betaka Moscou papu ko ka betaka Moscou ka betaka Poutine voir ka betaka comment Poutine fait to mo go pape ma ka kanata Poutine voir ka betaka Kiev ka betaka bo Zelensky akoko non ka le te fa Kiev ka betaka comment Poutine ne fait ka dula ko bola saka keleba depuis papu ko ka betaka Poutine voir ne bala le bagaw to munu wera ko chrétien du munu wera ko le catholique ne ne afo on nyana ko be ka keleke pop de fait bi est-ce que on se gado là les blancs sont en train de se battre contre leur pape. They trying to fight the pape right in front of the world because the pape say he want to go see Putin parce que pape ko ka beteka Poutine voir donc cela lui rend un homme méchant. Parce que papa ko ka Poutine voir bi France journalou Amérique journalou ou ko joko papa te chrétien moyen ko papa te chrétien moyen ko papa ko chrétien ketro ko oté 600 chrétiens ketro et quoi il faut bien donc yayi alors que ni na ni belade ni mo kelo ne jonya uya nyamoria ni mo kelo ne be guerre pour Cassini. Ni mo kelo ne be na taka ni dina o ya nga jamana konna la. Donc à un moment donné, ala ire be ka frafina wuli ka boss no kola. Ani frafi nyetu, ala be ka frafi wuli ka boss no kola. Il faut bien. Donc ni be ka kesi sa dia ko ne kelenga ni bi, ne tabal le bana, ne sigi ka miri. Mo sali, ibe se ka tobu définir à ce niveau de maman. Comment on peut définir un blanc? Comment on peut le définir? C'est quel genre de ça c'est ne mo le fait sous de mon. Ça dit ou dalaka est fou. Avec quoi Mali politicien manakuma fou fala ki fou mais ambe kuma la ne ba don Assimi Goïta oni Camara onu taw ou bena fousil Mali politicien parce que marfati meka ke segu bazil lata ambe ba do mo mundu ou be ka essayer ka jamana déstabiliser parce que constitution ko be semena projet de constitution be sénat donc mo be ka mena ku black kasola donc be ka muneke 600 ils sont en train de créer de l'enchaînement pour distribuer et pour changer de narrative. Les narratives ne vont pas changer. Assimi Goïta il ne sera jamais disturbé. Mo sita disturbé wa Assimia don afo ay mo sumi en malien chroniqueur ya don ay mo sumi ni ala sonama mani malien dembe fe chini en bekanda do nga projet là en beka projet supporté en bekanda do projet là en beka jeka kuma kelen fo inshallah ay papu kuma ala je et journaliste beka munge papu là il faut l'écouter. Je veux aller à Kiev, mais à condition d'aller à Moscou. Je vais aux deux endroits ou à aucun. Mais il est impossible d'aller à Moscou. Ce n'est pas impossible, non. Ce n'est pas impossible. Je ne dis pas que c'est possible, je dis que ce n'est pas impossible. J'espère que nous pourrons le faire. Ce n'est pas une promesse, je n'ai pas fermé cette porte. Alors, il veut... Donc, aïe n'a dit, papu est toujours quoi. Aba est calme, normalement quoi. C'est pas un tonneau vide. Aïe kanto, ko allez me faire tra Moscou follow, qu'on a bora Moscou, qu'on a Kiev. Ou kanto ama, journaliste muso be kanto ama, demsen fitini. Ko non. Quand c'est qu'à Moscou follow, à quoi c'est qu'à Moscou. Donc, parce que toi vous t'es fait à Moscou. Donc vous voyez, donc où t'es à la cola, ou sollicite la camp, ou que ça t'est dîner là, ça dit pour eux, une peu importe.
guerre in va continuer Ukrainiens bekan ga faga nous be fagara ou musu nous ga dugolo ou be kele ko no fait. C'est ça. Les Ukrainiens doivent être déracinés sur la terre le plus vite possible par l'OTAN. C'est ça leurs objectifs. Donc, vous ne pouvez pas faire des détournements ou des décisions là. Il ne faut pas ça réclamer. Ah là, c'est très intéressant. Veut jouer un rôle, est-ce que c'est possible À Kiev. Je veux aller à Kiev, mais à condition d'aller à Moscou. Je vais aux deux endroits ou à aucun. Mais il est impossible d'aller à Moscou. Ce n'est pas impossible. Non. Ce n'est pas impossible. Je ne dis pas que c'est possible, je dis que ce n'est pas impossible. J'espère que nous pourrons le faire. Ce n'est pas une promesse. Je n'ai pas fermé cette porte. Alors, il veut jouer un rôle. Est-ce que c'est possible Ce pape qui est un peu déconcertant, depuis 10 ans, on a compris un truc. C'est le premier pape du Sud. Ouais. Jean-Paul II avait été le premier pape non italien. Le pape, il est déconcertant. Le pape est discordant. Que papou n'est pas vraiment connecté à la réalité. Et puis, on a papou doit être maintenant. Ça dit, il faut qu'on papou quoi. Ça dit, si c'est dans l'air faveur, c'est l'air pape. Maintenant, tout cas, faveur là, on va papouter. Donc, ni papou mi, ni papou follow ni Mumbura Sud là. Qu'est-ce que cela importe? Il dit qu'il veut aller deux parts ou nil. Avec Moscou, avec Kiev. Ou quand on dit c'est pas possible, à quoi c'est possible, que ce n'est pas impossible. À quel moment c'est ça? Ou Djoko il est déconcertant. Et pourquoi? Non italien. Oui, bien sûr. Et lui, c'est le premier pape du Sud. Et on a commencé à réfléchir en disant, on a bien compris aussi que ce pape représente au fond très bien les 80% du monde catholique qui habitent l'hémisphère sud. Aujourd'hui, les grands pays catholiques, c'est pas la France, l'Espagne et l'Allemagne, c'est le Brésil, le Nigeria et les Philippines. Ouais. Et donc, ce pape, en fait, il incarne ce qu'on appelle le Sud global. C'est devenu un petit peu à la mode, mais au fond, il incarne ce Sud global. Et sa vision de l'Europe, elle est, pour nous, incompréhensible. Oui, parce qu'il nous juge peut-être trop autocentrés, trop occidentaux et occidentalisés d'une certaine façon, et pas assez ouverts sur le Sud. Et du coup, dans ce conflit, quel rôle peut-il jouer ou quel rôle n'a-t-il pas joué, justement ? Il est pris dans une contradiction. Il a une logique. Encore une fois, cette logique, c'est qu'après tout, il est à la tête d'une église qui est majoritairement issue du Sud aujourd'hui. Ouais. Mais il est pris dans une contradiction parce que, en Ukraine, on a bien compris depuis février de l'année dernière, il y a grosso modo 3 communautés religieuses en Ukraine. Il y a les orthodoxes qui dépendent du patriarcat de Moscou, il y a les orthodoxes, disons, indépendants, l'église autocéphale, et puis il y a les catholiques, c'est-à-dire tout l'ouest du pays qui est peuplé de catholiques. Alors, de rite byzantin, mais catholiques dont le chef est le pape. Donc, parce que Papou veut faire être à Moscou, donc vraiment, c'est pas du tout admissible. Donc, parce qu'il veut faire à Moscou, quand ils disent qu'il est disconnecté de la réalité. Parce qu'il veut faire à Moscou, ko aka vision, koni western tabou, ko vision technique. Donc, donc voilà le blanc devant vos yeux. Donc, c'est très très important. Et on doit mettre fin à toutes ces personnes parce que nous sommes en état de guerre. On doit les mettre et tous en garde le plus vite possible. C'est très très urgent. On ne peut pas procrastiner là-dessus. En ce cas, prenez cas à la. Parce que, attaquer fleur karanga jamana konala. Ni nana à la die. Ka attendre c'est tout est timing. Tout est dû au timing. Ambola Hermina, accident Barokera et Congo. Donc, grave accident au niveau du Congo. Donc, à la die. Ici c'est Aya Touré, position géographie, Congo, en venant vers Kogule. Donc le plateau de Gabon route là, il est venu entrer en bas de Grimé. Donc on est coincé là-bas. Le chauffeur est coincé en cabine. Donc ni accident qui est au Congo, au Congo. Donc ni accident qui est vraiment c'était très très grave. Vraiment mais donc à la Kukishan vraiment et machallah.
l'interpellation de la 3 hauts responsables par brigade de gendarmerie. Il y a eu une semaine de cela pour un détournement de dons de 2367 sacs de riz et destinés aux déplacés. Plusieurs d'autres inculpés dans la même affaire sont arrêtés par la brigade de la gendarmerie de Kourou. Donc Kourou na Kourou la modo selimu malolu duma ko tagadi 107 ans masami alaye utara o malola et malo 2364 sacs yori tako détourno la oloki ko tagadi fantoma anga jamana kono ani duni dira ko tagadi fantoma dobo au fenêtre yurgu. Donc yurgu queen, ça va pas s'arrêter là. Ni keledi kelemi et amena toka la kasega à côte de tournant tuakono. Ambola Hermina, ça va pas chez les Français. Ça va pas chez les Français. Amokuma Hermina, Franci, anya mekunu Amérique ka bangu beka datu. On mune la Franci. Franci président est zone. Masami alaye Francis Zoye solide dans Francis Bangira là. Un centre des impôts cambriolés et des données sensibles subtilisées dans le 18e arrondissement de Paris. Donc Francis Bangira Tara Arabé, kata détournement de fonds qui Francis Bangira qu'on a là. Donc et Mounoumou Djoka Foko et Malima sécurisé parce que Kodo attaqué là. Donc ni grand France bangi de kono. Qu'est-ce que vous allez dire sur la France? Somara ne a fa onyana. Mo sécurité américaine dongo ala me kuma la erna mo be ka fa Amérique. Donc nya fa onyana mo sécurité chi baradi. Ça ne va jamais prendre fin. Ça ne va jamais prendre fin. Donc c'est très très important et anga donga fo ko sécurité ko chi baradi do. C'est très très important. Donc à l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Ne parlons pas Ambola Hermina, un vaste réseau de jeunes tués, engagés, identifiés après un assassinat à Paris. Donc, ni nana France il a dit, comment que sécurité de France, moi on me dit que Mali ko quand on jamana ko parce que ko kaflakera, ko banga jamana ke il a faut comme comment dirais-je, il a faut comme et sécurité tango jamana kono du tout. Donc ne bora ka kafla de fawi. Non seulement France ka bangi contrôle ka état otage là en bradi là devant le monde, mais deuxièmement France kono mounebe France kono et 9 personnes ont été placées en garde à vue ce lundi par la police judiciaire. Mouna oubla la garde à vue là, un vaste réseau France kono là réseau de l'EB. Réseau de l'EB, il faut que mon bala Mali kono 600. Il peut avoir du madron. Il faut que qu'on a la kafoko fait attention. Il faut bien. Mais si les Américains drone ka wordo bon kundron ka dit nous ma au mongola nous we tout me drone ku un nentige. Il faut bien. Mais si les officier qu'on drone ka wordo bon ka dit drone au mongola nous il faut bien. We tout me drone ku un nentige ka so ku nenchima américain. Il faut bien. Ma glon ka to ka la de comme il va ko so parlant. Donc au réseau de France. Donc, aba fone non. Sécurité be malé là, ou be sécurité be français. Donc, ça c'est la France. Bon mato mkou boulou. Ou le be France. Et nous autres be France. Ils font. Et nous autres be France. Un vaste réseau de jeunes tiers. Mon fallo de France. Et nous autres nous. Mon content de mener là à réseau là. Ou te fouille ou te baraquer, c'est des fainéants. Mon fallo de nous, c'est des gens qui mettent à voir de Douma. Ni voir Douma de l'obéta mon fa. Donc, Fatonou Mbambekasso, Nalomanou Mbambekasso, Yefamia, Boulongou Mbambekasso, Wartigou Mbambekasso, c'est ça la vie. Donc, on me dit qu'on a défendu ou on me dit qu'on a défendu. Qu'est-ce qu'on doit faire? On me dit qu'on a présent ou on me dit qu'on a séminé. On me dit qu'on a dit qu'on a tinti ou on me dit qu'on a menacé. Qu'est-ce qu'on doit faire? Donc, on doit défendre. On doit décider. Bon, nous ne pouvons pas voir prêter qu'à Daoma. Ou le cas de Jamana, ni manque de sécurité.
bangi be ka tagara be kelgan dir de fait bangi déposit be ka détourner kelgan dir de fait réseau de be mo mutam mo ni fumfa après toute leur technologie après toute leur bombe atomique au blanc be ka ko jamana kono un vaste réseau de jeunes tiers engagés identifiés après un assassinat à Paris. Donc ou boru kalama to dme ou boru kalama mo fa kelen France kono la mais ni anga jamana kono ni marfa kelen tara ci Ségou ou bien marfa kelen tara ci Tombouctou anga Mali politicien mo beaucoup jo y a pas de sécurité allez rona ni tarake donc avec mon effort France qu'est-ce que vous allez dire en France avec mon effort France une France toi monnaie donc il y a pas de sécurité en France aussi. Donc pourquoi la France va venir nous embêter? Pourquoi la France ne veut pas sécuriser leur pays? Leur banque a été rabée. Pourquoi la France ne peut pas sécuriser là? Et leur banque? Why they cannot securitize their own bank in their own country? Et puis il y a France de Paris. C'est fait à Paris. Où est la capitale qu'on a là? Donc à l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Il est temps que Anga Djamana bla féminin, Anga fouille bla Anga Djamana nye, Anga Djamana ça vient devant tout. Ça vient devant tout. Communiqué de la coordination des organisations de l'appel du 20 février pour sauver le Mali. Et la coordination des organisations de l'appel du 20 février dit le Mali, nous avons un projet là. Nous tous, Mali 99%, on peut pas un projet de loi, on peut pas supporter pays, on peut pas supporter Sini. Comme on veut faire, comme Mali Tchambati à la, ça c'est faux et c'est archi faux. Mali baby il y a un projet là, ou un projet avec une loi, à Djaram Romi avec une loi, à Madjam Romi avec une loi, Mali constitution mais changé, Taganatala, Walim Roma Swama, il détourne mais tu connais, ou les chiens. Ça dit faut établir, faut aller à Massa, à l'ère des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse. Amboula Hermina, arrêtement des forces de l'opération Faroua Tar et Bichia sont présentés à ratissant largement la zone, empêcher les bandits d'atteindre leurs objectifs. Selon les sources sur place, rien qu'hier, les militaires auraient arrêté les bandits en instant de commettre une autre attaque, mais aucune source officielle n'a encore confirmé cette arrestation. Ni source bora média El Mestroula. Donc anga famo be barala, ou be ka kosu beke ka jamana kunabo à leur manière plus que vous savez faire ou be ka beke. Donc vraiment anga famo fou ka barakeluna vraiment ala kusara. Anga famo ou te plongela bi ou te plongela chini. Aya ye Mali bora ka baraba minke no ye ka anga gabakunu follow ko oda anga jamana kona la no kera anga buguni marala ne koba de ka base aérienne moderne mun ko madeli ka ye jamana kono de pala Mali dans domina o le be ka jo wa ça ce n'est que le début Mali on a fara la ngonka mo c'était ça en jamana là. Donc à l'ère des infos Dante fait son analyse mais boy mendado Dien international nous la ko da oma le plus vite possible angandado là. Iran look for a signal of the US resolve. The father being Joseph Gaben say after Germany reoccupied in the spring in 1936 and the West did not do nothing, England remained passive. French won't act alone. Italy is disappointed in America interest as it's turned to rubber. Donc Amokumala Erimna Irani Saudi non seulement oui deal back mais en même temps Irani Saudi oui affaire bas aussi bien fait au coup que les mecs Amérique d'atourner tu as kono mais ni kelemba Chine ni kelemba on y là. Donc en même temps Iran met à posture de puissance avec Iran diabela à l'ère des infos pertinentes dans tes faits son analyse. Furious Biden summoned Russian ambassador after US drone deliberately down over Black Sea. Donc Amokumala Elimina Amérique président aye ambassadeur aya wuli kana aka palela. Furious Biden Simon Russia ambassador after US drone deliberately down over Black Sea. Donc America aka drone America nga drone ore bina Black Sea là. Ouais, down in the Black Sea. Donc au clé donc Amérique président aye Richila ambassadeur aya interpellé kanaka palais kono.
The American drone was destroyed after a Russia fighter jet collided with it in what the US described as an unprofessional act by Russia. Donc, en un mot, la Russie vient d'attaquer les Américains. Il y a 4 heures de temps. La Russie vient d'attaquer les Américains. American drone was destroyed after Russia fighter jet collided with it. Donc, Américain ont drone, on y rislaka et quelques avions, qui est n'auront gauchi. Qui est n'auront gauchi. Faut marquer et rislaka avion, mais Américain ont drone au tira, au accident. Allez, dans le monde, dimba de côté au accident. Donc, rislaka Américain ont drone, ou a boka bigafa. In what the US described as an unprofessional act by Russia. Donc, Américains ko Israël ne mounkeni étant, que ça c'est de l'action improfessionnelle. Que Israël mounkeni, qu'on est kewalemi, que c'est pour des gens improfessionnels qui font ça. Donc, la Russie a attaqué les Américains. Aïe, ni attaqué parce qu'il était accident. Ça peut pas être accidental. Pourquoi maintenant? Comme Mali là, Mountara Katara et Malfachi et Sebou. Mountara Malfachi la Sebou, c'est pas accidental. Cleflana Mounbeka Jamana Kono. Mon Mounbeka Jamana distorbe Bogamene. Obagamene Mounbeka Jamana Beka attaqué. Donc c'est pas accidental. C'est bien calculé, c'est bien saisi. Il est très important que Anga Jamana Yamoro ou Kamoro Bla ou Dan ou Berla très vite possible. Il faut bien. C'est très important. Nye fama dele muga rose bla nya fama ma funga rose bla rose ko wani muga rose bla parce que musore do akataka chekoro ne bolo na borina na amata cheka da badama akeba fusa yefomu mais na no reke shora ne dantete ndalo wala mais mali mali justice deli uga hina akungo abayerbo na nyama be kuma alsa mo be kata sanne kaka boutique kono ni mo ya ka boutique kono sanne dabla iba ici ça bi clé yefomu chez nous langolo atejo areka kuma kalse ka bolo na madunge donc ni mo mataka boutique kono oro atina daro ni ko ina tukuni parce que no de fona woni mo mo bla kila ni ga boga push konna la ne baro mo chamate va kabla mais na kondana nema amba sasi kilenda ma tukuni inshallah atese ka kan tukuni na ala sonama parce que vraiment adjutala sini mais anga sasi kilenda ma Joe Biden as the Simon Russia ambassador after fighter jet destroyed an American drone over the Black Sea. The 27 million to 32 million US Reaper drone was in a routine mission in the international airspace. Donc, Américain a drone m'boraka bin. À quel sont 32 millions à 27 millions de dollars. L'Israël et Américain a drone m'boraka bin. À son 27 à 32 millions de dollars. Ni drone y'ko barati doré qui munu et international RPC Dieu beka avion boulorola ni drone m'oro de surveiller et stalked by 2 Moscow Su-27 fighter jet. America et Richilaka avion mia boka bininga fara o SU bidi SU va vous SU-27 fighter jet o dia boka binga fara. The plane dump fuel on the device. Donc a beaucoup de meka binga fara. Aye gazi essentiel de ke et dromunka donc dromboka binga fara. Yefam is the proper law causing the crash. Donc a kelenga essentiel que dromunka donc dromu ibaro drom me comme ordinateur donc aya a cerveau ngami donc dromboraka binga fara. The branding the incident and the unprofessional act as a Russia a spokesperson. Donc vraiment, Américain que ça c'est de l'action improfessionnelle. Vraiment, on va découvrir télé. Donc à l'aide des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse. Amboula Hermina, we're setting Asia up for years of a conflict, Russia. Donc Amboula Hermina et Charles Levron Tobu Beka et Asia Fene et we're setting Asia up for years of a conflict. Russian. Kubeka kelewrela bentuni avec les Asiatiques
pour que riche la kato kelela pendant des années et des années. Pushing black like Ocus and Nero into the region will cause confrontation, Foreign Minister Lavrov said. Donc, koni asiatique ou poussé, ko vraiment koni nete ou poussé, quand abna kele wala wuli tuguni, ko ça va être inévitable. Donc, cher Lavrov ayo kangari bleni da nazarawi. The West expansion of its military presence in Asia risks causing a prolonged conflict because people in the region will not accept the move, Russia Foreign Minister say Lavrov. Donc, Américains meka on est autant mécanique que les mouna ben et Asia. Donc vraiment avec comme on a c'est comme on a qui est là quand ils ont essayé cougrer Ukraine na Richelama soama donc on est quel web na wuli tuni vraiment bi rien ni toi nous il veut quoi? Il veut quoi? Qu'est-ce que leurs objectifs? Donc Ambola Touni et Manwelga Touni. UK face a greater risk for decay of a full-blown conflict with Russia, China and Iran. Ko Amerika elimina ko Angleterre phénomène kele ko Angleterre be niveau na bi kele na wuli entre l'Angleterre et puis Chine et les Iraniens. A government review warned the UK must be ready for global security to further deteriorate a growing threat from Russia, China, and Iran. Britain must be ready for global security further destroying. Donc, Iranais ni Chinois ni Richelieu Canada Angleterre. Donc, kube erim nabi. Kunu ma sabali kuku préparer global security kele kama. Kube nas kele ku fait. Ko di pala e jedan domina. O ma delika kele mi unyo ni unyala. Donc l'air est très grave. Ça dit, il faut qu'on a fait quoi? Ça dit, Brixi Moye de son état quoi. Koube une nouvelle ordre de clan quoi. Ça dit, ni quelle a ni guerre de guerre mondiale pendant 2 heures de temps avec elle. Avec elle. Parce qu'il n'y a pas ni de changement qu'en fouille à la vie. C'est comme les Maliens. Les Maliens ont décidé de ne plus être des hommes médiocres. Les Maliens ont décidé de ne plus prendre de propagande des politiciens comme on faisait avant. Les Maliens ont décidé de supporter Assimi Goïta de gré ou de force. Les Maliens ont décidé qu'à Alika Kalouni Sanke embargo là pour que l'on fasse ça là. Nul le monde va ramener le Mali comme c'était. Donc vraiment quand on dit nous Mali politicien nous, après quand on fait quand on bafo, rien ne va changer. Ça va rien changer. Et moi je vous avertis, il faut faire très attention. Il faut faire très attention. Parce que nul ne peut s'amuser avec le pouvoir. Et vous êtes en train de vous amuser avec un monsieur qui est venu par arme. Et il va diriger par arme. Donc, ne pas quand dawi. Il y a une canal qui est là, Madame Poivron, à Mangakumala. Quand je dis à Madame Poivron de se saisir, elle ne m'a pas écouté. Bien flène avec Kassoula, mais qu'à déliquer, Mouga Hinala pour une fois. Ne pas quand Mali politicien, ne traquez pas de politique là. Mais la canal dawi, il faut vous saisir. Il y a bara volonté politique. Il faut bien. Politique est pareil. Ni abe faire donc ay faire orake aka na flo soro ay faire orake aka baro kira ore. Na se ko faire ke abe tu Assimi Goïta ko o faire do e. Mais masami ala ye ko Assimi Goïta ka aussi o te ke fo ka djemuli, c'est fini. Ça va jamais se faire. Vous n'allez jamais venir au pouvoir. Jamais de la vie. Assimi va diriger le Mali pendant 10 ans et 20 ans. Inch'Allah. C'est fini. C'est fini. Aussi beau que au Kassira. Na ou jaïta la Russie là. Aïe, c'est-à-dire, aïe, dîner n'en ou d'akono. Aka wokloni sendo, aka wokloni ga sega roi samarai. C'est fini. Finito. Après cette coalition soubeke, c'est fini. Vous avez déjà eu votre chance et le bilan est médiocre. Elle est nulle. Saudi Arabia seek US security guarantee, nuclear assistance in return for Israel normalization. Saudi Arabia is reporting seeking a number of coordination to be met by the United States in return is a normalization of a relationship with Israel. Donc, et Saudi ko yani uluni Amerika ke kele tuni ko donc ko fuka garantie de Douma. Garantie mimba ira ka fo et ko fo se ka kuluka jamana la.
yani uluni Israël ka sigi ñongon kan ka ke aramaden kelen tuguni ko no te doron ko vraiment kulu se kan ke. According to the New York Times, Saudi Arabia has said that it could potentially normalize ties with Israel if the US provide its security guarantee assistance. It is a civilian nuclear program and the lifting of a restriction on an arms sale of a kingdom. Ko donc kunu be fait uluni Iran uluni Bani Israël ka ebe ko américain ku kali ko bombe nucléaire tse ka flou ka dugu kono en même temps ku kelme ka embargo mun sigulu ka kulu se ka marfasa ko donc ko fait embargo buka ko donc kunu yo o embargo buluka ko donc kunu kera kuluni Bani Israël ka be kalamina no Israëli ko donc kulu be uni be Barcelona ko ba tawya bla romna donc ayayi donc ibe sika ngaje aklima la américain ni djebe kelela yefana c'est l'américain qui est en train de se battre avec tout le monde ambola ermina Poutine ye kangara wala datuni djebena Poutine ye munfo Poutine urge to unleash Poseidon nuclear muscle to wipe up UK in a radioactive tsunami. Donc Poutine yi kali alala ko abe tsunami wuli Angleterre ko abe na radiation ke abe radiation wuli abe na Poseidon abachi ayi kali Poutine urged to unleash Poseidon nuclear muscle to wipe up UK in a radioactive 8,000. Ko abe radiation abe jike funfumi ka koji takala boa nola kala do UK kono ka UK bo jia kono ko UK be ka tarom na qualité marfachi UK ka be radiation la do ka ji ka tsunami la do ka jamana kono. C'est ce que Poutine a dit. If a NATO force sell food in Ukraine, Putin key backer have said on a Russia TV that they will react and a Great Britain will not exist. Ko koni notaya sena don Ukraine. Si nota met leurs pieds en Ukraine. Et tu as partagé ça. C'est une nouvelle m'doma. Est-ce que recherche me ka da o ma c'est bête quoi. A benala la création. C'est dit koni otaya sena don Ukraine. Poutine yi kali alala. Ko wallahi billahi sumatallahi. Ko dès que autant met leurs pieds en Ukraine, qu'ils vont créer des radiations pour enlever les Britanniques sur la terre. Il y aura plus de Britanniques, Angleterre, comme Pampeo. Mais il y a Mali, Corona, Bado, ni Forêt, à qui Colonel Air la Bename. Comment qu'on Dante, qu'on Anglais, qu'on Gouno de Angleterre, qu'on y Saïba in Bora Angleterre, qu'on Jiri de Angleterre, Ben Alachani, Forêt, yana, abe 8 mois Bobby, à Ben Alanakachi. Wa Saïba be Angleterre, Malien et Bouboulot en Angleterre, RFB Angleterre, o Saïba mba ou Boulogne, ou ya mina de Katarana Angleterre, pour que quoi tu m'as dit que Heraso. A Kougon Dante, ko Saïba mbe blaka fo kite malou, ko abini yere Bouboulot, ko na bor Angleterre domina, ko jiri mina do Angleterre, qu'Angleterre ko ba ben alana krache ni forane Dante nyana, sumatallahi wallahi billahi lezi, ko jiri do Angleterre qu'Angleterre ko ba. Ko kuna jafe be anglo kampi ko Mali Saïba bado de Bouboulot ko domina o Saïba me bo Angleterre ka do Mali kono ko Mali be jebe mara. Donc yoro wan wule ka kuma on fait ka kuma do on da kana fa o nyana. Donc jamana te jamana gansay men ndi Mali position ma ni fitini ndro ne Mali kola ako ta ka faru abaka keleke asimi mu fe o te asimi don asimi tayre ka barala. Mais n'était pas là pour faire quoi. On peut faire mon climat yana. Il faut mais n'était pas mal au fait n'était pas barala. Donc avec ça ala nya avec sabali. Jamana njo kuma risera. Jamana nga buna ayo na au museka jamana njo asimi kuntena. Au tisi. Jamana dimon ala ya belawu ka boss mokola. Jamana yi Saïba jamana di pour que ko tiere don. Mali alaka armadin swazilo ngo jamana di. Mali ye jamana di ala ka Saïba ko jamana di Mali ye jamana di jamana mina jebe mara ni tobu noro ya ngo jamana la kuni wala awre ka kuma ko sheni wote wuli ka jo gansa Mali te jamana gansa
wa Mali be jo diɲɛ bɛ ɲɛbɔ a fɛ mun na parce que fɛn min ye jamana tɔw jɔ o jamanadenw nɔrɔ de ye jamana jɔ o jamanadenw tubabuw taara olu minɛ parce que u y'a dɔn ko mɔgɔ sugu minnu don hɛrɛ de b'u kɔ an b'a dɔn ko mɔgɔ dɔw ye yelen yan mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u donna jamana la dɔrɔn i b'a ye yɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɛsin ma o ye diɲɛlatigɛ kɛcogo de Mali ala ye bunahadamadenw di maliyɛnw ma tubabuw kɛlen k'a dɔn ko nɔrɔ b'u kɔ tubabuw y'u minɛ ka na n'u ka jamana kɔnɔ o hɛrɛ de b'u ka jamana kɔnɔ an bɛ ka taga diɲɛ yɔrɔ min na o de bɛna changer c'est cette progénie qui va changer o progénie bɛna changer donc Angleterre mun ye diɲɛ mara a mɛnna parce que a b'a dɔn anglais de ye américains mara Angleterre bɛ diɲɛ kalama Amérique i ma ye royaume bɛ Angleterre ya n ko bɛ dɔnni de kɛ n ko dɔnni de ye royaume uni ye aw b'a dɔn k'u b'u kunfɛ de n ko dɔnnikɛlaw de don aw minnu ko k'an bɛɛ k'an ba bɛɛ la aw m'o de fɔ wa arabuw ɲɔgɔn yɛrɛ dɔnnikɛla bɛ yan inna li zikrila dɔnni de tɛ yan astafurulayi n ko dɔnni de don gundo tɛ yan ala ma fɔ k'an ka astafurulayi fɔ wa n'i y'a fɔ n ko hɛrɛ dɔ de b'a la donc dɔnni ye ikma de ye donc ikma de b'an bɛɛ bolo i ye faamuya mais farafin b'a ta la ka tugu mɔgɔ wɛrɛ ta kɔ ni arabu ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin kama salaita wala ibrahima innaka amiru majid o tɛ alama saliya alama sali ni y'a kɛ i ma seli ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ni seli ala kira kan ala ma fɔ k'ale yɛrɛ bɛ seli kan donc o tɛ gundo ya o ye gundo de ye subhanallah o tɛ mɔgɔ don arijɛnɛ kɔnɔ wa o tɛ gundo ya o ye gundo de ye n kuma de don ikuma tɛ ya kirisi t'o ya bamanankan na donc n'a fɔra ko gundo b'anw fɛnɛ bolo munna o dabali bɛ ban n'a fɔra arabukan na a b'o kɛ gundo ye n'a fɔra bamanankan na a t'o kɛ gundo ye donc il faut que mɔgɔw ka bɔ sunɔgɔ la u ka réalités fese donc Angleterre bɛ nin dɔn a mɛnna parce que u ye farafin mara donc quand ils ont colonisé les noirs ils ont vu que mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'u minɛ yelen bɛ tugu i kɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u taara i ka jamana kɔnɔ jiko dɛsɛ t'i ka jamana minɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu sigilen b'i ka jamana kɔnɔ kɔngɔ tɛ jamana minɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu b'i ka jamana kɔnɔ nafolo bɛ na jamana kɔnɔ donc tubabuw kɛlen ka bɔ nin kalama ni mɔgɔba dɔw caman de tun bɛ Mali la parce que diɲɛ daminɛ la Éthiopie o ni Mali de la donc u y'an ka mɔgɔbaw de minɛ sayibaw de don a b'u bolo jagoya fi u kɛlen bɛ k'u bila yɔrɔ la yɔrɔ min na n'aw jɔw bɛ bɔ mais ko bɛ n'a kuma de don a b'u bolo o sayibaw de bɛ nalen don Mali la sisan u bɛ nalen ala tɛmɛ inshallah donc n'i ye a mɛn sisan ko irisila ko k'u bɛna bɔ e k'a lajɛ kodɔnbaga bɛ ko jateminɛ de nin fɔra ɲɛna il y a 8 mois ko ji bɛ don Angleterre ko ni sayiba in bɔra Mali kɔnɔ Angleterre ka taga Mali la ko Angleterre bɛɛ bɛ kɛ ji ye ko parce que ko ji a bɛna ji de wuli donc n'i y'a ye a filɛ nin il y a 7 heures de ça de cela 7 heures de ça de cela irisila ko k'u bɛ radio active k'u b'a wuli Britain ko ka Britain bɔ diɲɛ kɔnɔ quelle coïncidence quelle coïncidence sayiba ye ji de ye irisila ko k'a bɛ ji de kɛ ka Angleterre ci mɔgɔ bɛ ko dɔn i b'a dɔn ko Angleterre bɛ ci munna Angleterre bɛ ci parce que jeli de b'u tɛgɛ kɔrɔ ils n'ont que des sangs jeli dɔrɔn de b'u tɛgɛ kɔnɔ u ye fagali min kɛ adamaden tɛ se k'a la imaginer a kunkolo la i ye faamuya donc o ɲama o t'u to yen fo ka diɲɛ wuli et a ye la reine Elisabeth ye saya bɛ sama don min na a tun bɛ dumuni min fili farafin kɔrɔ i b'a fɔ k'a ye baga ye o bolo in ça ne pouvait rien faire mɔgɔ bɛ ko dɔn bɛɛ bolo in ye a tun bɛ dumuni ni farafin ma ni bolo min ye i n'a fɔ k'anw ye sɛ ye o bolo in de nana ka jelisiw jigin bolo in kɔnɔ ka bolo in kɛ halaka bolo in halaki yanni a ka minɛ yanni ala ka sa sama an minnu bɛ yeli kɛ an b'u bɛɛ jateminɛ maliyɛnw an ka ɲa dɛ an ka ɲa dɛ o de la i m'a ye mɔgɔ minnu ye Mali bɔ k'a bin n'i y'a fɛn fɛn ye a bɛ komi u bɛ ko musiyɛri u bɛ ko musuwa u bɛ ko musuwa u bɛ komi k'u minɛ k'i nun fiyɛ u la a bɛɛ laban kojugu a bɛɛ bɛ halaki parce que ala tɛ ji to nɔnɔ la mɔgɔ ye adamadenw tɔɔrɔ ala tɛ sa si ma ka sɔrɔ a m'i halaki a bɛɛ n'ala cɛ i bɛ foronto dunya in kɔnɔ yanni sa ka si ma an ka ɲa dɛ an ka ɲa dɛ an ka ɲa dɛ c'est très très important donc nin ye révélation ba de ye irisila k'i kalili min kɛ ko u bɛna Angleterre bɔ diɲɛ kɔnɔ u bɛ radiation active wuli Angleterre i kan k'a dɔn kodɔnna la
ko Mali la mogo sayba mbubulu no o bora Angleterre domina ni jiremna do Angleterre nyo kisari bangele wa be bo Angleterre fina be taka Malla dès que sayba me do Mali kono Mali here be dale kuruna o club na meka champion ni fo Mali ni mogo min dala la ka dala ni ma dala kana dala Mali ka jolite Mali do era segui Mali be jomu la parce que alaka dan alay mamun danku kan alay mamun dani ikma be tomo no fe alay mamun danu nu ga daraja o yala o mo chaman bari be to bubulu yu mine ko bo malla katu mine katu blarola katu do berla warsa je hikma ni here mun bulu ko o be jugu ka jamana ko c'est ça la réalité c'est pas pourquoi et n'importe quoi que les Anglais contrôlent les structures financières du monde donner au bubulu o donner au Maliens tadi abe na ga jamana ko inshallah. Donc, Allah a fait un coup de main d'Amman. Allah a besoin de là. The scientists send Putin a message. Amérique, Florida, ambassadeur. Florida, comment dirais-je, Florida, c'est pas le maire, sénateur. Florida, sénateur, à ton de Saint. Allez, message ici, Poutine, ma, il faut Poutine, ma. Kanto, hang on, que Poutine qui joue. It probably should not come as a surprise that Rome descent Rose Tracker Carson show to make his first major foreign policy announcement. Tucker, after all, remain the keeper of the right wrestler, ethical morale, and ideologic. Donc, Amoula Ermina. Iran fene chiwredi. On March 9, General Hussein Salami and Rear Admiral Ali Zeza Takshiri inaugurated Sahid Mashur 240-meter long warship into Iran Islamic Revolutionary. Donc, ame mala Ermina, Iran fene borani baton croix. We baton croix min bo, baton indjanya, c'est 240 mètres. Baton Djanya 240 mètres. Donc orbe iramulu ne karo irame ni fen mboro ne man ni jiramuru rete irana wu ube baton ube fongla dugu jugoro ube fongla kuru jugoro ibe bo koro kala fen wu buru ikara adlana to mina ngacha u borani baton kuradi c'est 240 mètres de long ni gerke baton ni baton mebla 10 en fait il faut donc u bora ko révéler parce que Iran maintenant est puissance nucléaire. Donc en même temps, au Bourani Février Touni, et Iran reveal world first air defense small boat equipped with a Nawab short range same system. Au Bourani Baton Kourawale Touni, Baton Mi, Yefamu, et vraiment nabe et défensif et Baton Fitunudu, il n'a pas coué Mounona Kenuka et Drumunui, mais n'y a Baton de Omadrika Niala, de Pala Jeddah, à Toko. ARGC missile boat ni بطن میسیلودی علی بای موشک‌های پدافندی علیه انواع پرنده‌های متفاصل برای اولین بار نه بطن میسیل ها ایران باردید ها نه ایران باردید و بطن گلام بطن می میسیلی نه بطنی نه نجی سانفه بطن نی به le sankachi kake misili mais ça masala kalala. لا اله الا الله نو موشک‌های پدافندی علیه انواع پرنده‌های متفاصل برای اولین بار ها ایران باردید ها ni iranga baradi weni fene bo bikaira jela ka baton do bo o janya fo yomal kiyama 200 hein baton janya yo nga foide e baton ye non mais Iran shubra dini quoi ben ala na krachi baton janya 240 mètres ou bolula ka kala ka baton fitin nungla il faut ko mu na ka nuka dromui cette fois-ci ne baton abi kono ko jeti le do mais jeti ni dromni mais dromni me ci jide sans fait donc e mana na toy abi kono ko dobe ka motoni bul mais bom ne do donc bom mi yere préparer ka yere sans fait boum kata dugu chika sigena sin fly yefam donc Iran la innovation c'est merde bon aba donc ko simo be ka abeka baraka Iran fene pour que et anga seka et intelligence et propriété fene soro ni mali borana ka nucléaire bomi akana moshi akana bari moshi la ambola ermina North Korea fene borana tay
North Korea launched multiple ballistic missiles into a sea as a South Korea warned of a grave provocation. Donc North Korea fait missile balinchi et jila parce que South Korea bora ka foko lumina provocation do créer. Donc North Korea bora ka aira bela koni South Korea yi kufie kudron ko vraiment kabe ubo diakono. Ambula Ermina Philippines tagara katara Austin kata a rencontrer. A quel que China warned Philippines not to give the US more access to base. Donc Chine ko Philippines ma kunu e basi wala accès di America ma ko be Philippines bo diakono. Granting the United States greater access to Philippine military base will drag the Southeast Asian nation into geopolitical strife. China embassy here has warned, claimed the move is part of the plot to contain its growing regional influence. Embassy issued a statement a day after Marique Carlos, the American ambassador to Manila, say in an interview on Philippine television that the expand access to local military facility was meant to allow US force to respond quickly to humanitarian need in a region. Donc Philippines tara obeka place already America mo ko jamana konala ko parce pour que kuru demain humanitaria sali mo ni film te c'était mon kuru demain. Donc Chine Canada oui kunu ye place already America mo doron donc o ko jamana kono ko donc lu ko sote ku bulu ko Philippines chi kabo dia kono à l'air des infos pertinents dans tes faits son analyse ne balana me bagaw Madame Rose Kamina la kado kasola bon bah donc j'ai un peu de temps na kadawe mes téléphone droubla boli nibeli na yeseka téléphone numéro 7 comme ça aba avidi Madame Rose ga blawa ou va kato kasola me fait akoda do oula aba fait Madame Rose ga blawa ou va faire kato kasola j'aimerais vraiment le savoir. Vraiment, il faut avoir avis là, ça va me faire plaisir. Parce que quelqu'un a fait une réaction chama mais ne me fait qu'aucun avis parce que ne bien audi kama me fait encore avis parce que gouvernement me aname, maliba aname, président aname.